a diplôme bɛɛ ne de b'a signé ne bɛ se ka fɛn signé ko fɛn jugu signé cogo di ka di e ma donc e ɲɔgɔn muso ɲuman e ni fɔ o ye tiɲɛ voilà ni ka carburant sɔngɔ ye siɲɛ wɛrɛ n bɛ fɛn dɔɔni quoi a y'a ka ɲi ni min ka gɛlɛn ne ma o de ye ni diplôme ye a ka ɲi ka n'i yɛrɛ déranger ça c'est tout. mais comme l'honneur ne se refuse pas ah là, merci voilà merci bien alors bon appétit merci bon appétit à toi merci Allez, gâteau. Allô? Oui? Il y a bureau à fond, m'a fait gâter mes gâteaux là. Bon, comme ne be assez là, au moins ce que tu me donnes gâta, à titre ou bien gâta, ou alors la barre là dedans. Non, bon, ce n'est pas la peine maintenant. Laisse tomber, dès que tu termines, je te fais signer la série. Tiens, ne beta. Émission wakati sera radio là. Tema jada. Si jara. Pardon. Kira bedi. Allô? Ah, gourmet. Akadi wa mani. Tiens, les gars. Tiens, nouvelle ligne de. Il se ça. Eh, nouvelle duma. Au moins, il y a barani sora. Akadi no ça. Non. Eh, ini fuska konyo bena kaya. Ni grand tanyele. Ito les gars dormir. Et de la reine de son jale o mana konina. Tiens, m'presele no meta. Ninna na wakati mna mbato nya fa yame. Pop. Ala ka biko nunga kala ne. Ala ka segini ni mai. wa kambilimba est-ce que ba kungo fona yana Ama siga fena kon j'espère. Juanita bere nella meta Cousine, sans commentaire. Merci. Noko abi mundi animatrice de wa we espion de Ne faso de nyumani. Wambe jamana njugu kele. ni san pega cadeau ko karabiran songo
Ne ma se nin ma. An balima radio wasa lamɛlikɛlaw an ka foli baw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce hali bi aw ka kulomajɔ la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a b'aw ka émission mandi de kan n'o ye Mali badabada ye anw jeunes anw cɛsirilen don hali bi an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an cɛsirilen don an ka jamana in ɲɛtaa la baaraliw la o de la bi mɔgɔ b'an bolo yan min tɔgɔ ko Kaba min kɛra mauvaise gouvernance victime ye Kaba i ni ce. Aba an ce n balimamuso ne tɔgɔ ye Kaba ye ne ye sotarama apprenti ye kalo dama dama kɔfɛ janni n ka n ka ingénieur auto diplôme sɔrɔ u ye n gɛn ka bɔ ekɔli la n jigi bɛɛ tun tigɛra nin jamana in kɔnɔna na sabula a sɔrɔ wɛrɛ cogo tun tɛ yen nka depuis n ye nin association in na kodɔn don min na n'o ye nin jɛkulu tɔn ye n jigi fara. Abi n'a sɔrɔla k'a fɔ ko ka nin manamana mɔgɔ ninnu nin cɛnnikɛla ninnu kɔ digi danga na k'o de association ka baara ye ne b'aw kɔ. Oui. Bonjour, monsieur le directeur. Et tu es mon fournier. Directeur, dans ça. Ni ɲɔgɔn na ni bɛ se ka ne kɛɲɛ yan mɔgɔ min ta talen don ka ban a jarabila ka ban I jɔ ka dɔmɛ dɛ a bɔra ka manamanakan caman fɔ a ma sisan radio la. Oui. Abi. A tɛ ne cɛ bi. Mademoiselle. Ne ye presse mɔgɔ ye n nana interview demander i fɛ. Journaliste tɛ dɛ animatrice gansan de don radio wasa la. O tɛ kojugu ye sa. N'i mago bɛ kunnafoniya fɛn fɛn la n b'a d'i ma i bisimila. I ka kɛnɛ. Monsieur sans problème. Comme o tɔgɔ in de ka di ye n'i b'i ka affaire louche la. I ko di? Kɛnɛma. Allez. Oui. Allez. Tu sors. Kana magana dɛ. N tɛ taa yɔrɔ si fo n ka nin fɛn ninnu yira aw la fɔlɔ. Madame, kana ɲinɛ ko ne ye directeur national de ye Mali bɛɛ Mali mumɛ ni mɔgɔ min bɛ taa baara la ne de b'a signé a diplôme bɛɛ ne de b'a signé ne bɛ se ka fɛn signé ko fɛn jugu signé cogo di ka di e ma donc e min y'o muso ɲuman c'est grave. I sigi an bɛ bɛn fɔlɔ sa i sigi. À deux conditions. O ye jumɛn ye? I bɛ ba i bila ka taa ka baara la office du Niger la a tɔw fɛ ka ani ka démissionner ka b'i ka poste la dans 48 heures parce que n'i y'a manquant i fana sen b'a la fosse. Aba. Oui. N cousine ya écouté. N b'a dɔn ni wari ɲaci bɛna s'i ma don dɔ la.
Agora tuguni. Ibu plan tu eta tuguni. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, papi. Joyeux anniversaire. Ndaka bulu de. Ikagene koni. Ibina to korba bla dola. Eh, bité l'anniversaire a été fêté de. Iye. Ebe ne wolo shido ne ba do ko bien ne ka anniversaire ba. Eh, ne ta mi Facebook an, ngeka kuna foni bela jale mo kan. Ne ayo de sans fin. Anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, papi. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, papi. Joyeux anniversaire. Eh, papi. Ni téléphone sika magi no mara. Ifana sangeka ko betantori. Telefone ndo nafaka bo. Tanera tabeka suni folo. Mademoiselle, ça va vite. Il t'a fait droit fort, là. Il t'a fait droit fort, il dit tout. Il y a une démission, c'est le cap. Il n'a coupé que les miens. Voilà, c'est le